Ne tɔgɔ ni jamu ye Jakarija Traoré mais bɛɛ lajɛlen ko fa. Collectif des associations pour le développement communautaire o ye association caman de faralen ɲɔgɔn kan pour que ka kɛ kulu kelen pour que ka hakilina kelen ta. Bon an ye wele bila aw ma bi ka da kan bi ye Mali armée ka san 60 anniversaire ye. An ka association ŋaniya ye de ka to Mali sécurité kɛrɛfɛ wagati bɛɛ ka se k'u dɛmɛ u hakilina ta la ka se k'u dɛmɛ information na ka se k'u dɛmɛ baara la parce que pour que mission min bɛ yen u ka se k'o réussir. O de ye anw ka activité kun ye ale ni cogo min na population ni tentigiw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na population kana siran tentigiw ɲɛ u ka dɔn ka fɔ ani tentigiw an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Bon ɲɛnajɛ fila de bolodalen don mais a bɛɛ lajɛlen ye sport ye kelen ye marathon ye mɔgɔ 37 ɲɔgɔn na olu bolila ka commune tour kɛ un peu le tour stratégique de la commune qui fait 8 et quelques kilomètres mɔgɔ 30 kɔ ɲɔgɔnna o kɛ mɔgɔ 3 minnu ka gagné premier deuxième troisième an ye jɔnjɔn dɔ do olu ma an tilal'o la sisan balontan de daminɛra sisan ni o bɛ tentigiw ni an population yɛrɛ opposé ɲɔgɔn na commissariat minnu concerné don o ye 5e arrondissement 14e arrondissement ale ni gendarmerie mais dogoduma commune yɛrɛ la. Bon en réalité généralement an tɛ sponsor ɲini ka caya an ka activité bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an yɛrɛ ka cotisation de la on n'a pas de sponsor pour le moment o de hukumu kɔnɔna na an bɛ weleweleda kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka collectif dɛmɛ pour que an ka hakilinaw bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na ka d'a kan nin tɛ an ka activité o dɔrɔn ye hali école ta minɛtɔ filɛ nin sisan an kɛlen ka cahier di préparer au moins orphelin mɔgɔ 500 ɲɔgɔnna kan ka kit scolaire complet sɔrɔ ka sababu kɛ association ka wuli ka jɔ ye. N ka welewele ka da laban ye de mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ Mali ye an bɛɛ lajɛlen ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka d'a kan faso in y'an bɛɛ de ta ye an ka kɛrɛfɛ kumaw dabila an ka ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn fara-faraba dabila an k'an tilen Mali bɛ taa ɲɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka an ɲɛsin o sira ma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ. Je vous remercie. Nci Jara ne ye yan brigade ɲɛmɔgɔ dangan ye ni ɲɛmɔgɔ bɔra ne de bɛ na ACB voilà donc je suis là pour ça. Hakilina min se yan o tɛ hakilina wɛrɛ o ye sur invitation yan denmisɛnninw jɛkulu ɲɛmɔgɔ n'o ye Jakarija Traoré di fa ale de ye fête in organisé comme d'habitude san o san a b'a kɛ donc chaque 20 janvier a bɛ nin fête organisé donc a bɛ comme anw bɛ yan lakana kama an de ye yan lakanabagaw ye donc a ka ca Ala fɛ anw de kan ka na kosɛbɛ i y'a faamuya o de hukumu ye n se yan nɔ voilà koɲumanba de don koɲumanba de parce que anw yɛrɛ ka laɲini de ye nin ye parce que nin m'anw yɛrɛ ka baara a b'a tɔ sankɔrɔ t'an bolo nous avons déjà initié ça et par les chefs hiérarchiques notamment la police de proximité donc police de proximité ni ne bɛ a tɔ sinsin ka taa fɛ nin y'an ka baara de an de kun kan ka nin kɛ mais n'a bɔra population yɛrɛ la donc o nisɔndiya ko de parce que an kan ka mun kɛ k'an n'u madon ɲɔgɔn na n'olu yɛrɛ y'o kɛ donc vraiment an b'olu fo kosɛbɛ i y'a faamuya ça nous rapporte davantage de la population nin de ka d'anw ye donc fɔlɔ nin kun tɛ yen fɔlɔ an bɛɛ tun bɛ siran ɲɔgɔn ye an bɛɛ b'an ka distance ta i y'a faamuya mais maintenant sisan an donna ɲɔgɔn na donc o b'a to lakana yɛrɛ bɛ sabati ka ɲɛ bɛɛ ka baara bɛ nɔgɔya a bolo donc nin kɔni nin ye koɲumanba de ye vraiment an bɛ mun y'a labɛn an bɛ barika d'u ye alasa Ala ka sijan d'u ma k'a kɛ san o san vraiment. Ousmane Diallo ne commissaire divisionnaire ye ne ye 5e arrondissement commissaire ye hakilina min ye ne se nin kɛnɛ in kan yan nɔ tɔgɔ duman jeunesse de y'an wele k'an ka na ko bi ye 20 janvier k'an ka n'u dɛmɛ u ye activité dɔw labɛn pour que ensemble an k'o activité ninnu laclé pour que donner un sens au 20 janvier an na n'o cadre de kɔnɔ ko ɲuman don a b'a to 20 janvier a b'a la ɲɛnamaya. À la Nyanamaya, nous sommes beaucoup plus proches de cette activité parce que nous sommes des forces de sécurité. Quand l'armée fête, quelque part, nous nous sentons concernés. Voilà, ni jeunesse kakera jeunesse ka ko yi atseka bo nga ko la na on jeunesse farla ñoko nga ko la be ñoko fe ko la time ñoko fe ko la Nyanamaya je pense ko ñuma o ere de on ga raison d'être yo ni population té non force be an no pour la population de protéger force ga bara et population de protéger li donc na ni population jera ka ko ke abina fo wa ira kan ni population me ñoko fe abina fo wa ira ni population se ka ko ke ñoko fe o de kañ Mangalama mi ni ngana ban ani jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ ne ni me kɛ ani ɲɔgɔn cɛ kuma caman o b'a yira k'an dalen no ɲɔgɔn na o b'a yira k'an bɛ se ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka to ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka d'anw ye an b'aw yɛrɛ fo
an b'a wale ɲuman dɔn parce que an b'a dɔn a fana bɛ an dɛmɛ ko caman bɛ an bɛ fɛ min ka kɛ pour que k'a to population ka bɔ a kalama a b'a to fana population fana bɛ anw baara kɛ cogo dɔn u b'an dɔn n'a ye ɲɔgɔn dɔn o bɛ baara nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ye Gangele Traoré ne de ye document communal maire ye hakilila min ye n se nisɔndiya dɔrɔn parce que les denmisɛnw depuis que ne nana nin mandat in na u bɛ ka accompagner action développement fɛn o fɛn n'an y'a entreprendre souvent olu yɛrɛ de bɛ na initiative ye an b'u dɛmɛ ka évaluer souvent anw fana mana sɔrɔ an b'a problème f'u ye et ils nous accompagnent donc aujourd'hui ni ye armée ka fête ye o y'an bɛɛ ka fête ye o ye an bɛɛ ka nisɔndiya ye an bɛɛ ka nisɔndiya ye an ka jamana ka ɲɛma jɔ an ka se ka se sɔrɔ a ko kɔnɔ an ka lafiya sɔrɔ o de y'an se a kɛnɛ kan bon nisɔndiya belebele don ka ca parce que a bɛ fɛn dɔ de jira finitigiw y'an dɔ de n'i y'a ye jamana bɛɛ n'i ka baara de don bɛɛ ka baara tilalen don ɲɔgɔn cɛ donc olu talen bɛ spécialement pour que ka sécurité assurer bon donc gɛlɛyaw b'a la nin waatiw na don dɔw la mɔgɔw tun t'a dɔn fɛn b'a la mais bi gɛlɛyaw b'a la donc ni gɛlɛyaw b'a la il faut que an ka don ɲɔgɔn na an ka danaya sɔrɔ je crois que jamana tun y'o an lancé o la police de proximité pour que an ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka da ɲɔgɔn na an ka se ka jɛ an ka gɛlɛya minnu bɛ yen jugu minnu bɛ yen n'an bɛ se ka jɛ k'o kɛlɛ fo an ka da ɲɔgɔn na n'an ma da ɲɔgɔn na a tɛ se ka kɛlɛ donc n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na faveur bɛ sɔrɔ ka kibaruyaw di ɲɔgɔn ma o de y'a kun a motif yɛrɛ y'o ye kumakan laban n bi a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ parce que en fait an bɛ waati min na ko bi maa maa bɛ jamana ɲɛtaa fɛ i b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya wɛrɛ tɛ labila de don labila kɛra ta ɲini fanga bonyana foroba binna bɛɛ bɛ ka a yɛrɛ ta de ɲini bon min t'a ɲini finalement foroba de bɛ bin ni foroba fana binna bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ je crois que la leçon de la Maliens mais je crois que la leçon n'est pas comprise en 2012 bɛɛ y'a ye dans 4-5 régions jamanaden bɛ bolila bon e y'i ta sɔrɔ i taara a ye nafa jumɛn ye il faut que foroba ka na an ka foroba de appuyer fɔlɔ n'an ye foroba appuyer il y a 1000 chances qu'on devient fort et quand on devient fort on devient maître chez nous tout le problème c'est ça hein? Il y a pas longtemps nous on n'est pas aussi vieux que ça mais il y a pas longtemps le Mali était le symbole enfin n'a gɛlɛyara u bɛna kalifa di anw na de an b'o appuyer mais aujourd'hui anw de bɛ taa kalifa di mɔgɔw la mɔgɔw kan appuyer ça veut dire que ça ne va plus il est temps de réfléchir hakɛto b'a la o de don merci.